Bako ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ Tarawele an ni an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan bɔri n'an sigira dɔwɛrɛ t'an bolo de waleɲuman foli ni ka lamɛnbagaw sɛgɛrɛ lamɛnbaga cɛman fara musoman kan denmisɛn ani mabakɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma bɛɛ lajɛlen bɛ su la ni su minnu bɛ tilegan na ku ni tile sabu diɲɛ kɔnɔ ka dun bɔri an wasalen don an sewalen don sabu an b'o de fɔ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ala ye dugu ɲuman jɛ ɲɛna i bɛ ala fo ka waleɲuman dɔn an ma foyi k'a ye k'an sɔn kɛnɛya la bakari dɔwɛrɛ t'an bolo waleɲuman dɔn foli kɔ hali bi ala ka dɔ fara an ka kɛnɛya kan amina ya rabi maa minnu b'an lamɛn ala k'u kɛnɛya bakari ala k'u bolo labila bakari maa minnu ka feerefɛnw b'an ka kumaso kan bakari ala k'u ka sugu kɛ taman amina ya rabi ala k'a bɛɛ fori ka bɔ yen foyi kana si butigi kɔnɔ minnu ye ŋaniya fɛnɛ boloda ala k'u senna bila joona joona u k'an sɔrɔ yan ala k'o latigɛ yarabi bari o de kumu kɔnɔna la arajo jigin fɔ ɲɛmaayaso an bɛ baara o baara kɛ an b'a kɛ ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔ ɲɛmaayaso ye kunnafoni minnu sugandi bari a ka ca fo ka dama tɛmɛ a la kumabaw a timimaw a sugoromaw a kɔkɔmaw an y'o de tɛntɛn ala sidimaw kɛ o fana bɛɛ b'a la sabu a bɛɛ tɛ timimani ye koyi a kɔgɔma ni a asidima bakari a n'a forontoma i b'o fana fara kan bakari o tuma baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Mamutu Kamara bolo e ni ne tɛnkulen don ɲɔgɔn na ni Mamutu sɔnna kunnafoni minnu b'an bolo kɔrɔ an bɛna an da don a la o bɛɛ bɛ Jabate naamu ne ko bala sogo bɛ di bakari ne bɛ n tɛgɛ don joona Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Toguna A Tarawele Tarawele a ko an ka taa Nations Unies la mun bɛ yen New York Amérique jamana kunu Mali ministre des Affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye Tarawele a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la jamana tɔgɔ la jamanakuntigi n'o ye colonel Assimi Goïta ka taa bila ka premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Maïga u ye a ci ka taa ka kuma don a da bakari a ka taa Mali kunkanko kuma fɔ sabu n'i ye jateminɛ kɛ kunu Nations Unies na maaw tun bɛ an ye maa min bɛ Mali kunkanko kuma fɔ Suzanne Bataille Kɔmɔ ye ni Kɔmɔ bɔra ko Suzanne Ba k'i dogo o tun ye Mali ka baara ye an bɛ don min na ko bi Bakari Tarawele o birifini o wulila ka bɔ yen Mali kunkanko kuma tɛ fɔ malidenw kɔ bilen Mali kunkanko kuma malidenw b'u da don a la a bɛ kɛ malidenw ta ye a bɛ kɛ malidenw ka hakilina ye Bakari Tarawele o de hakilina taara an bɛ don min na ko Abdoulaye Diop Bakari Tarawele a taara Nations Unies a ka kumasoba kɔnɔ Bakari u ye kuma bɔ ka bi kunun tɛnɛ juin kalo tile 13 ni ka kuma d'a ma Abdoulaye Diop kuma b'i bolo Mali tɔgɔ la a y'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a ka faamaw fɔ k'u waleɲuman dɔn malidenw fɔ Bakari Tarawele k'a jira k'a fɔ ko ale ye ciden ye a bɛ min fɔ an ka jamana bɛ don min na ko bi Bakari Tarawele jamana kɛn bɛ jamanadenw sago ye jamana a bɛ ka baara ni hakilina mun ye malidenw tun sigilen bɛ ka nin makɔnɔ kuma minnu bɛ ka fɔ jamana kɔfɛ ani min bɛ jamana kɔnɔ ko kelenw tɛ a baara ta k'u kana fili a ko maa min ni dɔ ye jɛ kɛ Bakari Tarawele jɛ kɔni sera kundama dɔ la i ma nimisi wasa Bakari Tarawele don o don jigilatigɛ n'i ko k'i b'i bolo bɔ mana bɔ maa wɛrɛ nɔfɛ ko gɛlɛya kun bɛ min gɛlɛya foyi Bakari Tarawele gɛlɛya zéro a ko n'i ye jateminɛ kɛ accord min ye accord tuma ni dɔ cɛ Bakari n'o ye accord de défense ye a tɔgɔ fɔ sa o ye Faransi ye Bakari Tarawele Faransi ni Mali ka jɛɲɔgɔnya a ko o tɛ bila ko ye a ko n'i y'a mɛn ko Mali Faransi de ye yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma a ko malidenw tɛ se ka ɲinɛ o kɔ o bɛ tariki la kudayi nka Faransi ye min ta k'anw sɛgɛrɛ a jamanakuntigi n'o ye Emmanuel Macron ye k'a to kuma la ni k'a dusu bɔ k'a jira k'a fɔ o tuma k'ale bɛna a ka kɛlɛkɛcogo sama ka bɔ Mali kɔnɔ a y'a kɛ ka da kun jumɛn kan Bakari Tarawele min ye Abdoulaye Diop ye a ko fara ɲɔgɔnna mun nana Mali ni Faransi cɛ a ko Mali fɔlɔ m'a daminɛ koyi Faransi de fɔlɔ y'a daminɛ jamanakuntigi ko k'a bɛna a ka cɛdenw ta ka bɔ jamana kɔnɔ munna min ye Sɔrɔsiw ka coup d'état filanan min kɛra Bakari Tarawele malidenw de ko k'a ka d'u ye munna a tɛ tugu malidenw kɔ ale de ta ye jamana ye wa Bakari Tarawele a tɛ k'ale ta a bɛ kɛ malidenw de ta ye Abdoulaye Diop ko a ko malidenw sago ye min ye bi o de ye ka basigi sabati a ko ni maa min bɛ fɛ ka jugu nkalon ta ka da Mali ɲɛmaw la o tuma ko min kɔni ye tiɲɛ ni tiɲɛ ye min kɔni ye lakana baara a bɛ ka sabati jamana in kɔnɔ armée monte en puissance dalafɔli tɛ Bakari Tarawele n'i taara terrain kan la i b'a ye i ɲɛ bonya kɔnɔna la min ye bamanciw ye u dagayɔrɔ belebeleba fɛn fɛn bɛ yen u y'olu dakolon ci u ka minɛnw minɛna min ye terroriste kologirin dɔw bɛ yen Bakari Tarawele u y'olu fa u ye siga ta k'a da dɔw kan a ko
kunu terroriste tun bɛ kolo gɛlɛn mun na ani bi ko kelen tɛ nka k'ale m'a fɔ ko terroriste banna Mali kɔnɔ dɛ hali sini u bɛ ka bamaciya kɛ nka kunu tun bɛ cogo min na ni armée tun bɛ siran u ɲɛ ka sababu kɛ minɛntanya ye a ko de banna Mali kɔnɔ bi Bamanciw de tun bɛna armée fa Dagaro la nka bi armée de bɛ wuli ka taa Bamanciw fa o Dagaro la. A kɛ mɛ ten. Fatiba ko a ko Ablaye Diop ko min ye accord de paix d'Alger n'o tigɛ bila la an ka jamana kɔnɔ ka taa baara daminɛ Alger a ko baara in bɛ ka kɛ dibi kɔnɔna la ɲinɛma k'a ko abada nɔ caman bɔra o kɔrɔmasuru ye mun ye a ko DDR kɔnɔna la min ye maa 8,000 bɔɲɔgɔnko ye o bɔra Bamanciw la ni ka kɛ Mali kɛlɛkɛcɛ ye a ko accord kɔnɔ a ko n'i ye jateminɛ kɛ maa dɔw bɛ olu recensera wɔrɔtɔrɔ nafolo kan ka ta ka duma walima hakilina mun b'olu ka jɛnatigɛ baaraw la o baaraw bɛ senna o fana kɛra k'o ban a ko n'i y'a lajɛ maa caman bɛ yen marifa danba disi la k'o to jamana kɔnɔ jamana tɛ basigi abada min ye DDR ye wɔrɔtɔrɔ u ye marifa minɛ maaw la ka maaw bila fɛn wɛrɛ la ka maaw kɛ finitigilaka ye a ka di minnu ye o tuma ko accord ye nɔbɔ wa a ma nɔbɔ a ye nɔbɔ nɔ belebele Fatiba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ kumaɲɔgɔnya bɛ hali bi Mali ɲɛmaaw ale ni Bamancikɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye sema maaw ye a ko a kumaɲɔgɔnya Bɔkari Tarawele k'a ka di kosɛbɛ a ko min kɔni ye marifa ye k'a bila mpendengelew ni ka Mali k'a dɔn Maliya ye Mali kɛlɛkɛcɛw a ka kɛ cɛ kelen ye maa wɛrɛ kana marifa ta ni ka lakana baara sabati Mali dugukolo kan a ko baaraw bɛ senna k'ala tɛna mɛn o tɔ bɛna lakile a ko min ye an ka jamana ye Bɔkari Tarawele de anw de tɛ an ka jamana ye maa ta tɛ min mana an ja an n'o bɛ tigɛ nɔbila kɛ Bɔkari Tarawele min mana an ja an n'o bɛ tigɛ nɔbila dabila a ko jɔn de bɛ se k'i bolo biri malidenw ɲɛna a ko banna mɔgɔ si min ye Ablaye Diop ye Bɔkari Tarawele a y'a yira k'a fɔ min kɔni MINUSMA ka taa bila Takuba ani Barikani ye a ko malidenw kɔni fɛlata ye min ye malidenw y'o baara boloda Faransi y'a yira k'a fɔ k'ale ka Barikani bɛ bɔ jamana in kɔnɔ o baaraw daminɛna ka ban min ye Takuba ye malidenw yɛrɛ ko fana ka jamana bila min ye MINUSMA ye malidenw ko MINUSMA ka mandat kura mun bɛna daminɛ Bɔkari Tarawele u ka yɛlɛma don o la yɛlɛma ye an y'o fɔ ka dɛsɛ bɔ u k'u gɛn yɛrɛ don ka bɔ an da ayi gɔni in tɛ solution ye an bɛ bɛn i bɛ ka ɲinɛ yɔrɔ min kɔ jumɛn à chaque fois ni MINUSMA ka mandat banna ni renouvellement kan ka kɛ i b'a ye attaques de bɛ signaler jamana fanw fɛ an b'o de kɔnɔ sisan nin si tɛ bagabagali nin si t'an bɔ cogo la an b'o de kɔnɔ yɛrɛ maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ɲɛna ko ni MINUSMA walima force Barikani tɛ ko anw ka jamana k'a tɛ se ka taa ɲɛ u bɛ se ka yɛlɛma Faransi o kɔni Bɔkari Tarawele Toguna A Tarawele ko a ko fanga kura min bɛna di MINUSMA maaw ma Ablaye Diop ye laɲini kɛ Nations Unies na a ka kɛ fanga belebeleba ye n'u nakun ye kana don malidenw Bɔkari Tarawele kana don dabila ni tiɲɛ yɛrɛ la an dɛmɛ ka bɔ an ka tɔɔrɔ kɔnɔ Bɔkari Tarawele MINUSMA fanga b'u la minɛnw b'u bolo nafolo b'u bolo o kuma sira ka d'u ma u ka fara malidenw kan an ka jɛ an ka terroriste fa fanga min b'u la fo n'a kɛra bɛndiya kɛli y'anw ka dugukolo ka kɛ voilà kana bogotigiw jama ka bila anw na yan wa n'u taara yɔrɔ o bɛ yen n'i taara jɛgɛ kilo bɛ joli la bi Mopti ni bɛɛ ye manamana ko feerefɛnw kilo sɔngɔ bɛ joli la bi n'u taara fan o fan fana yɛlɛma bɛ don o yɛlɛma la Bɔkari Tarawele Toguna A Tarawele ko a ko min ye Ablaye Diop a y'o laɲini kɛ malidenw fɛla ko ye mun ye MINUSMA ɲɛmaw u k'a lajɛ u ka fanga kologirin di MINUSMA cɛbaw ma Bɔkari Tarawele Mali kɛlɛkɛcɛw kɔni anw de bɛ kɛlɛ ɲɛfɛ fɔlɔ sabu min ye Barikani u bɔlen ko an ka jamana in kɔnɔ min ye taama o taama n'o de bɛ kɛ kɛlɛkɛcɛw Bamanciw ɲinini na Mali armée de bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ maa wɛrɛ min ne b'an dɛmɛ o tuma e bɛ da an kan a ko MINUSMA cɛbaw ka yamaruya d'u ma u ka fara Mali kɛlɛkɛcɛw kan Bɔkari Tarawele an ka jɛ an ka juguw ɲini an k'u fa n'o tɛ k'a fɔ k'u bɛn'u daga an ka jamana in kɔnɔ Bɔkari Tarawele daga sunɔgɔ teba min dumuniba dun yala gɔnsan kun tɛ min na an t'o fɛ bilen jisumalen tɛ an t'o fɛ bilen ka denmisɛnw tiɲɛ suma ko i bɛ MINUSMA ka UN de mobiliw ye Mali jakɛyɔrɔ fan bɛɛ an ka sifinnakaw ka soda ninnu jakɛyɔrɔ fan bɛɛ b'u ye aw n'a mɛn ko kɛlɛ aw tɛ kɛlɛ la bɛndiya Kalash manamana ko Bɔkari Tarawele Toguna A Tarawele ko a ko min ye Mali ɲɛmaw ye u ye yamaruya min ta ni ka décret bɔ k'a fɔ an ka transition kɔni hakilina kura min taara Bɔkari Tarawele bɛ ban 2024 min ye masakɛ kura bɛ sigi o tuma ko kana o bonya da tulo kan o tuma ni a b'anw dɛmɛ ni sira ye a b'an dɛmɛ n'o ye n'u ko durée de la transition u kɔni tulo la sɔmilen filɛ nin k'a fɔ de k'an bɛ sigi an ko kalo 24 kalo 3 yɛrɛ bɔr'o la ka ban k'o kuma kɔni t'a la a y'an dɛmɛ an ka basigi kɛ a y'an dɛmɛ an ka élection labɛn yaasa masakɛ kura ka na 2024 ala sago aw sago b'a la Ablaye Diop ye kuma min ta a fɔ ala sago u bonya b'a la a banna u sago t'a la dɛ Bɔkari Tarawele ni ka MINUSMA cɛbaw sɛgɛrɛ fo k'u ɲɛ bilen u t'a dɔn abada ko maliden bɛ se k'i sigi olu t'a kalama maliyɛn bɛ mɛn ka ko k'u de
an bɛ mɛn k'i ka ko ku mais n'aw muru lajɛ dogo don anw tɛ fara ɲɔgɔn kan Toguna ye kuma kuncɛ min ye a ko kunu Bakari min ye karafe kun dɔmɛ an da la o kuma ko bi kɔni karafe malidenw ye karafe sama ni k'a fili kwaji cɛmancɛ la Bakari maa si ta an kungo kuma fɔ an kɔfɛ bilen n'an y'a bila yɔrɔ min na maa t'a bɔ yen bilen Mali ye Mali ta ye malidenw de sago b'a la Mali ɲɛmaw olu de ka hakilina baaraw bɛ kɛ Mali filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Toguna A Traoré ale ka sɛbɛnni don Nouvelle Horizon ka fara Toguna A Traoré kan Bɔjaba t'an b'u fo ni maninfin n'i yela dugu min sira kan o dugu dɔw foli bɛ k'i la n'i y'a ta k'a lajɛ min ye cadre d'échange des partis et regroupements politiques ye e ko pour une transition réussie au Mali o kɛn bɛ ka fɛ kunkan bɔ koyi bawo u y'a jira k'a fɔ min ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye k'a ye décret min tɛgɛ nɔ bila n'o ye décret numéro 2022 0335 PTRM min n'a tɛgɛ nɔ bila la ka bɛn juin kalo tile 6 ma san 2022 a bɛ fɛn min ko fɔ i b'o dɔn wa o de ye transition san fila min n'a daminɛna kabi marisi kalo tile 26 tɛmɛlen wa a bɛ to senna fo san 2024 o marisi kalo kelen o tile 25 n'i y'a ta k'a lajɛ kalo 24 ni an dɛmɛbaaw maa minnu kɛn bɛ k'u kɔ don an na ka min ye sanction ye k'u ta k'u ɲɛsin faso Maliba ma n'o ko cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw k'u bɛ fanga in na k'u kɛn tɛ ka anw ka transition n'o ye cɛmancɛ fanga ye k'u tɛ k'a kuntala fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ an filɛ fili kɔnɔ ka min ye regroupement cadre d'échange des partis regroupement politique ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu fɛla ko tɛ ko bawo ko nin sɛbɛn in k'a tɛgɛ nɔ bilala n'o ye décret ye a tala k'a sɔrɔ olu hakilina ɲininkali ma kɛ a la bawo min ye taabolo ye ko jamana k'a tɛ jɔ jamanadenw kɔ k'u b'a fɛ ka politique mɔgɔw ko k'olu bila kɛrɛfɛ k'o taabolo ye k'o tɛ hakilina ɲuman ye ka taa sɔrɔ la min ye san 31 ye 30 fo 31 min ye bɛɛ ye n'o ye démocratie ye o n'a fɔra dama anw ka jamana kɔnɔna na nin politicien kelen ninnu de ye jamanakuntigiya kɛ n'i y'a lajɛ jamana bɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ bi nin politicien kelen ninnu ka wulikajɔ don olu ka ŋanamu a n'u ka wari suɲɛ ka dun ka jamana fili a disi kan n'i ye wulikajɔ lajɛ u kɛn bɛ ka laɲini min kɛ ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ma o de ye k'olu ka wele u ka ɲininka u k'u fɛla fɔ wa u fana ka laɲini ye fɛn min ye o de ye ko gouvernement inclusif o de ye bɛɛ lajɛlen min yɛrɛ ye gouvernement kura min kɔnɔna na ani min ye fangabulon ɲɛmaa kura ye n'o ye premier ministre ye o ka se ka sugandi premier ministre min n'a tɛ fan dɔ dɛmɛ fan dɔ kan n'o bɛ wele ko premier ministre neutre o taabolo min fana filɛ nin ye ko yalima ko min ye colonel Assimi Goïta ye a bɛna sɔn k'i bolo bɔ docteur Sogɛli Kokala Mayiga kaana wa min ye scénario min n'o ala ma hinɛna maa fila la El Hadji Ibrahim Boubacar Keita jamanakuntigi kɔrɔ ka taa se premier ministre kɔrɔ ma n'o ye Bubayi Mayiga ye ko yalima ko Assimi Goïta a bɛna sɔn k'o hakilina ɲini k'o sira taama wa bawo o ye Bubayi gɛn ka bɔ IBK bolo waati min na o ye ji de woyo ka don a kan n'i y'a ta k'a lajɛ min ye colonel Assimi Goïta ye min ye Sogɛli ye ni ko ne a ye tɛgɛ bɔ Sogɛli kan na yalima o tɛna ji woyo ka don colonel Assimi Goïta kan wa taabolo in kɔrɔfɔ in kɔni bɛ nin nɔfɛ wa min ye cadre d'échange des partis politiques et de regroupement ye a kɔni y'a jira k'a fɔ n'olu hakilina ma ɲininka bɛɛ olu tɛna jɛn ni kalo 24 ye an kɔni an bɛ taa fɔlɔ yanni u k'u hakilina ni k'a jagabɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ko kura min ye nin parti politique ninnu ye u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye gouvernement kura ye olu bɛ se k'u yɛrɛ y'a kɔnɔ cogo min na bawo maa caman bɛ u la minnu da bɔ mɛ tulu la u b'a fɛ u da ka don tulu la u yɛrɛ ka dɔ dun ko kura ko tɛ maanifin ko i tɛ fa to la nka n'i y'i sigi waati jateminɛ i bɛ fa hakili ka fa kama n'i ye nin parti politique ninnu ka nin fara ɲɔgɔn kan jɛkulu lajɛ u ka wuli ka jɔ a kɔni a ma dogo maa na u caman bɛ yen u ye fangabulon in caman kɛ k'a minɛ Alifa Umaru Konare la ka taa se Amadu Tumani Ture ma fo ka na se Ibrahim Boubacar Keita ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye munumunu salo kɛ ni jamanakuntigi ninnu nɔfɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ u ka wuli ka jɔ ma kɛ sababa ye jamana in ma wa n'u mois kelenw tilala ka n'u jɔ tugun k'a fɔ ko min ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye u bɛ wuli ka jɔ min na jamana in bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na k'o t'olu fɛla ko ye yalima maa b'u jate k'u kɛ jamanaden ɲumanw ye wa ɲininkali kɔni bɔ bɛ ka kɛ Jango Kulubali ale de ye nin fasiri kɛ ka bɔ reporter kɔnɔ Boubacar Traoré ne bɛ n tigɛ don ko kura le Guido fasiriba n'o ye Lassana Kulubali ni a ko an ka taa Rassemblement pour le Mali an ka taa olu ka buguda la n'o ye RPM ye Boubacar Traoré o kuma ko suma bɛ yen dɛ a ko RPM kɔnɔ bɛ yen Boubacar Traoré ɲɛmaaw de ti ɲɔgɔn fɛ mun nana ni bɛnbaliya ye Boubacar Traoré fɛn dɔ bɛ an ka jamana in kɔnɔ k'an k'an cogo dɔn Ala ye jamana in kɛ jamana girima ye jamana barikama don Boubacar Traoré min ye sinankuya jo ye Boubacar ko de bɛ an ka jamana ba in kɔnɔ
sinanku fila n'u kɛlɛla Bɔkari de n'u ma kunnaja u b'a ye ɲɔgɔn na Bɔkari de fila min ye fila ani numu Bɔkari de ka taa bila bozo ni kadɔ a ko an ka jamana in kɔnɔ sinankuya jo caman de bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko maa fila bɛ kɛlɛ la Bɔkari de k'u man ka kɛlɛ n'i ye Mali tariki lajɛ n'i ye sinankuya jo lajɛ kɛlɛ man ka don maa fila ni ɲɔgɔn cɛ nka ko an ka jamana in kɔnɔ bɛ yen politiki la fɛn caman bɛ an bɛ k'o kɛ dɛ ani min kɛli man kan Lassana Kulubali ko a ko Ibrahim Boubacar Keita ale min ye Rassemblement pour le Mali tutigɛ ale min bɔra Adema PAJ la ni kana ka parti sigi ani cɛbaw y'a sigi ɲɔgɔn fɛ Bɔkari ani maa minnu y'a sigi dunanw tɛ u bɛɛ ye dugulen tɔn kɔnɔ nka a ko mana kɛ cogo o cogo dɔw de b'a ɲɛnaminɛ Fakiriba ko a ko min ye RPM ye Bɔkari bureau politique national olu ka mandat kɔni bannen Bɔkari maa min bɛ ɲɛmaaya la bi o de ye Docteur Bokari Tereta bozo don Bɔkari n'i y'a fan dɔ lajɛ maa minnu bɛ ka juru kun sama Tereta bolo o ye min ye Babɛri Ganu ye ale ye secrétaire général ye Babɛri Ganu kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ Mahamadu Jarasuba bɛ yen Mamani Babi bɛ yen honorable député Musa Timini bɛ yen Bɔkari n'i y'a lajɛ u ka fanfɛla in ka girin kojugu a ko ministre kɔrɔ député kɔrɔ Bɔkari u kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kuma juru kɔni u bɛ ka kun sama u ni ɲɔgɔn cɛ mun de nana ne ni bɛnbaliya ye Bɔkari ko bila ko tɛ ko ye bɛnbaliya a na kɛ jɔyɔrɔ ko ye a na kɛ parti yɛrɛ a kuma fɔcogo ye a na kɛ maaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ tɔn kɔnɔna ye Bɔkari bɛɛ lajɛlen kun kelenna tɛ se ka kɛ kelen ye nka n'i y'a lajɛ furuku in ko bi ma sisi bila ka mɛn bɔ koyi nka tasuma kɔni ma wuli fɔlɔ Bɔkari min ye parti kɔni ye n'a ma k'a fɔ ko k'o tɛ ka k'a kɛcogo ye min kɔni ye clan fila ye Docteur Bokari Tereta ka clan ale ni maître Babɛri Ganu ka clan Bɔkari o kuma olu wulila ni ka taa kiritigɛlaw fɛ ka t'u ta da kiritigɛlaw tulo kan Bɔkari k'a yɛrɛ k'a fɔ fɛn dɔ bɛ ka kɛ tɔn kɔnɔ u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini o kuma u k'a lajɛ olu mana k'u kana dajaw la dɛ n'o ye commune de tribunal ye u kana lajɛ sariya ye min fɔ maa si tɛ sariya sanfɛ u ka baara kɛ ni sariya ye ni sariya ko k'a da ka di olu la u k'o fɔ olu ye n'a ko k'a da ka gu olu la u k'o fɔ olu ye Fakiriba ko sariya ye sɛgɛsɛgɛli baaraw boloda Bɔkari min ye commune de tribunal ye i b'a ye k'a fɔ ka taa min ye cour d'appel ye Bɔkari k'u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi Rassemblement pour le Mali a ka bureau politique national o kuma k'u tɛ sariya kɔnɔ ko mandat banna a mɛnna min kɔni ye congrès dɛsɛ bɛ ka kɛ mun na congrès dɛsɛ bɛ ka kɛ o de bɛ ka dɔ fara furuku kan wa Bɔkari a kɛn bɛ bɛɛ n'i ka kunkilenna bɛɛ n'i ka taabolo bɛɛ bɛ ka kuma ni parti kelen tɔgɔ ye o baarakɛbaw olu tɛ ka bɛnkan kelen kan olu tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔ a ko bɛ se ka kɛ cogo di Lassana Kulubali ko min kɔni kiritigɛlaw ye u y'a yira k'a fɔ cour d'appel ka kiri bunako kan o kuma min ye bureau politique national ko k'a ci pewu sabu k'a tɛ sariya kɔnɔ o kuma an bɛ don min na ko bi maa bɛ se k'a fɔ sa ko président tɛ RPM kɔnɔ bilen Tereta min tun ye président ye o kuma a ka fanga minɛ ala jamana sariya fɛ o kuma min ye sariya hali bi u y'a yira k'a fɔ joona u ka se ka congrès labɛn Bɔkari min ye ɲɛmaa kura ye u ka sigi joona nka n'i ye fiɲɛ taabolo lajɛ Bɔkari sama-samani min bɛ yen a ka jugu fo k'a dama tɛmɛ sisi min bɛ ka bɔ RPM kɔnɔ bi maa de bɛ jɔrɔ sisi a kana kɛ tasuma ye dɛ nka n'i ye ko fana taabolo lajɛ Tereta fana n'a ka maaw olu y'a yira k'a fɔ kiri mun tigɛra u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini ni baara o baara bilala kiritigɛso kɔnɔ bi Bɔkari o ye ɲaamɛ binnen kɔlɔn kɔnɔ kunkolo bɔra dɔ kɛra hali bi tɔ bɛ kɔfɛ wa mɛ min f'i ye juges de ka n'a jalaki bawo nin kulu fila bɛɛ nafolo b'u kunna voilà u bɛ jamana baara kɛ u ka fanga bin na ma mɛn san 7 Bɔkari minnu mara nafolo minnu bɛ mara la fo olu ka bɔ ka di juges ma ko damu la o de y'a diya ye dɛ Bɔkari sɛbɛnnikɛla n'o ye Lassana Kulubali ye Lassana ko a ko ni kɛlɛ in bɛɛ lajɛlen n'i y'a lajɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ b'a la Bɔkari min ye sɔrɔ ko kɛlɛ b'a la a ko ka fɛn dɔ fɔ malidenw ye min ye Tereta ka fanfɛla ka taa bila maître Babɛri Ganu ka fanfɛla u k'a lajɛ kosɛbɛ sinankunya jo mun bɛ yen Bɔkari u k'o bila ɲɛfɛ ko sinankunya bɛ nafolo ko la de a b'a la n'i y'i pan kunna i bɛ fɛn y'i ɲɛna ayiwa an kana tulonko la dɛ ayiwa a tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ bibulu kɔnɔ nka an bɛnbakɛw ye ba de don a la u ye nin don a la k'u kale ni maa min ye kalenkan sɔsɔ juguman sira kɔnɔna la i b'a y'i ɲɛna a tɛ bibulu kɔnɔ a tɛ kuranɛ kɔnɔ n'o tɛ sɔrɔdasi dɔ falen ka jɛ ka taa taji juru ta litiri 10 pompisi y'a ka wari réclamé o fila dɔ la dɔ ye bozo ye dɔ ye dɔgɔnɔ ye sɔrɔdasi ma mugu wuli pompisi la sinankunya ye jɔyɔrɔ jumɛn kɛlɛ ye sɔrɔdasi bɛ yɔrɔ jumɛn a b'u bolo gendarmerie la a tɛ bolo la i sigi k'a fiyetɔ fɔ laban ayiwa
isigi ka labanɛ Bokar Traoré maaw bɛ kulonkɛ sinankunya la kulonkɛ ko tɛ Bokar Traoré bɛnbako minnu bɛ u tun t'a tu k'a nɔ u ye min fɔ Ala ye Bokar Traoré Ala kan bɛ k'a bɛɛ minɛ anw ye ni maa min y'a kɔrɔbɔ o kuma k'i b'a y'i ɲɛ na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le Guido kɔnɔ a ka bi bɔli don an bɛ taa Mamutu fa fɛ Jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako ka fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn Njɔ Bokari bala cogo bɛ di Bajabate naamu a ye n bila n bɛ n ka kulusi jala siri o b'a sɔrɔ i b'i ɲinw de bolo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko la sirène la sirène maa min ka fasiri ye nin o ye DK ye DK ko k'an ka taa Falo commune rurale kɔnɔna na dɛ a maireba n'o ye Mamuru Buwarɛ ye e ko tɛgɛnkɔni sin t'a ma ko kura wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ a yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw n'o y'a ka conseil communal maa tɔw ye o ko olu kɔni fusinɛlen bɛ ka se hakɛ min ma u bɛ fɛ k'a wele bɔgɔ jɛnilen ka koyi k'a wele kiri tigilamɔgɔw fɛ yen waasa ŋanamu n'o suma bɛ a nɔfɛ a ka se ka ɲɛfɔli kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ ye a bɛ waati jan bɔ a bɛ kalo caman bɔ fo ka se san caman ma min ye Mamuru Buwarɛ ye a jira an bɛ k'a fɔ a sigi fɔradama miiri kunna san 7 bɔ ɲɔgɔn ko a ye baara fɛn fɛn boloda a si ma kɛ sababa ye wa min ye Falo yɛrɛ commune rurale kɔnɔna ye olu dugudenw mago bɛ fɛn min na ni mairie kan k'o kɛ u ye Mamuru a ma taama nin sira si fɛ ni ŋanamu da kelen tɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Mamuru yɛrɛ n'i y'a lajɛ a ka wulikajɔ a kɔni a ma ngolo fa maireya kɔni kɔnɔna na koyi Falo commune rurale kɔnɔna na n'i ye DK ka kɔrɔfɔ lajɛ DK ko min ye Mamuru ye kɔsada in na a ye a ka compte administratif min ta ni ka n'o da conseil communal ɲɛkɔrɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ an tɛ nin fɛ fo k'an k'a lamini bawo min ye Mamuru ye a kɛn bɛ ka taabolo dɔw ta dɔnsen dɔw b'a kɔrɔ minnu kɔni taabolo o ma diya conseil communal maaw ye conseil communal ko min ye mairie yɛrɛ ka sɔrɔ ye $50,000,000 CFA wari o de bɛ ladon mairie fɛ sa o sa wa mairie a kan k'o baara minnu fana boloda ni o $50,000,000 ye o nafolo t'a la ka don o sira fɛ bawo n'i y'a lajɛ min ye Mamuru ye n'i y'a ye conseil communal maaw olu banna ka compte administratif ma ni k'a rejeté k'a fili fo k'u k'a lamini n'a ye fo k'u tɛgɛ yiri n'a ye i b'a ye k'a fɔ min ye conseil maa 18 olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu sen t'a la olu tɛna fara a ka janfa kɔnɔna na maa 6 olu de tugula a nɔfɛ wa min ye DK ye halisa a ko Mamuru min ye ANICT ye e y'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɛ mɛn k'o jɛkulu lakodɔn min kɔni bɛ wulikajɔ kɛ k'an ka mairie ninnu k'u dɛmɛ u ka baara la san o san ANICT ye ale bɛ nafolo min bila mairie ka bolo kan n'o ye Falo commune rurale o mairie o de bɛ t'i jɔ CFA wari $8,000,000 bɔɲɔgɔnko la min ye mairie ye ale bɛ $7,000,000 de kɛ ni ka o dafa o b'a jira k'a fɔ san o san $1,15,000 min ye mairie maaw ye olu kɔni kan ka o de ta ni k'o labaara wa n'i y'a lajɛ min ye Falo commune rurale maire ba ye n'o ye Mamuru Buwarɛ ye min ye a ka lamɔden dɔ ye dɛ n'o y'a muso den ye n'a bɛ wele ko Bofisi maaninfinw b'a wele ko a buran tɛ dɛ n'i ye maa dɔ ta ni den dɔ ye o kɔni a bɛ fɔ k'i den don mais nanzarakanfɔlaw ko Bofisi a bɛ wele ten de wa o maa yi min ye Mamuru ye lɔkɔliso min bɛ Falo commune rurale kɔnɔna na o lɔkɔliso kolili ni kogobolo caman ye a kɔni a y'o marché de ta ni ka di a ka nin lamɔden ma n'i y'a lajɛ nafolomugu kɔni k'a bɛɛ lajɛlen compter ni k'a di lamɔden ma nka min ye baara ye kabi san 2020 ka na se bi ma i b'a ye k'a fɔ halisa kogo o ma se ka koli ka lɔkɔliso ni ka o lamini maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima nafolo in bɛɛ lajɛlen bɔla ka di Mamuru ka lamɔden ma a ma se ka baara in kɛ k'a kun cɛ kabi san 2020 ka na bɔgɔ sisan la san 2 bɔɲɔgɔnko ko ka da kun jumɛn kan wa min ye mairie bɛ $7,000,000 min n'a kan k'o fara ANICT ka nafolo bɔta $8,000,000 kan $8,000,000 a b'o de ta k'o labaara wa $7,000,000 tɔ min bɛ bɔ mairie kɛsu kɔnɔna na dɛ Mamuru kɔni b'o bila da ni k'a dun cogo min ka d'a ye Mamuru b'a la ka ɲini min ye conseil communal maaw fɛ a ka ɲɛfɔli kɛ min ye Mamuru ye min ye CFA wari $53,000 bɔɲɔgɔnko ye o min n'o kan ka kamaru ɲɔgɔn ka diɲɛ san o san i b'a ye k'a fɔ Mamuru kɔni ordre de mission bɛ dilan min ye carburant ye min kɔni a yɛrɛ b'o ta k'o taji ninnu papier bɔ k'o don a ka mobili la ka yaala ka diɲɛ minɛ n'a kun ye ka taa sɔrɔ ɲɛfɔli tɛ ani maire cɛ wa kɔsada in na k'a ye maa dɔ kɔni sugandi a n'o yɛrɛ bɛ politique tɔn kelen na k'o kɛ min ye a ka
comptable ye fo ka taa se secrétaire général jɔyɔrɔw ma nin bɛɛ lajɛlen y'a ka masuruyamaw ye Mamuru kɔni a kɔni b'a la k'i sago ni dungɔ kɛ maaw na maaw b'a la min y'a baarakɛɲɔgɔnw ye n'o ye conseil communal kɔnɔna maaw ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen bɛ k'u tɛgɛ bila u da ni k'a kin u y'a jira k'a fɔ yalima an ye Mamuru min ta kabi san fɔlɔ ka na bugɔ san 7 in dafalen kɔ ko yalima o maa kelen de ye nin ye wa bawo kuma dumani min tun b'a da kɔnɔ ani taabolo ni hakilina minnu bɛ a la ka ɲɛsin min ye falo commune rurale ka yiriwali baaraw ma ko yalima o baara ninnu si t'a la ka kɛ wa min ye Mamuru yɛrɛ masuruyamaw ye ka se Mamuru yɛrɛ ma n'o ye Mamuru Buwarɛ ye falo commune rurale maire ba a kɔni a b'a la k'a sago n'a dungɔ kɛ maaw na bɛɛ lajɛlen ni nimisa kɔni sigilen don wa kɔsada in na u kɔni farala ɲɔgɔn kan k'u n'a wele bolo économique la juge k'a wele k'a ɲininka nafolo min n'o kɔni bɛ kamaru ɲɔgɔn kan sa o sa falo commune rurale mairie kɔnɔna na nafolo ninnu b'a la ka kɛ cogo di Mamuru ka ɲɛfɔli kɛ a ko kan bawo n'i y'a lajɛ min ye Musa nɔgɔ ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ régisseur min n'o sugandila o régisseur o kɔni ordre de mission bɛ dilan fɛ ka di maa wɛrɛ gansanw ma hali minnu tɛ conseil communal ye o kɔni o nafolo mugu fana bɛ tila ka ta k'a di olu ma wa sugu bulon n'o kɔni nana ka tɛmɛ mairie ka bolo kan i b'a ye Mamuru min ye marché gré à gré i ta filɛ n ta filɛ o kɔni o sira de taamali ka d'a ye kosɛbɛ min ye Mamuru Buwarɛ ye ko n'a min taabolo falen n'a ni juge ye ɲɔgɔn ye kɔrɔfɔ minnu bɛ a nɔfɛ ani ŋanamu ni yurugu o min suma bɛ a nɔfɛ ko n'a min cogo dɔn min ye Burama Sa nɔgɔ o min y'a ka dangan sabanan ye o kɔni y'a jira k'a fɔ Mamuru kɔni kɛra jigiwaro ye koyi ko Mamuru kɔrɔ Mamuru a ye gɛlɛya kɛ dɛ falo commune rurale kɔnɔna olu ma maire sɔrɔ fɔlɔ jigiya kɔrɔ min ye Mamuru Buwarɛ taabolo minnu b'a la n'a ma bila nin kɔni bɛ kɛ sabu ye ni k'a to a kɔni nɔgɔ diɲɛ bada min y'a ka compte administratif 2021 o kɔni de kɛla sabu ye ni ka nin balawu tɔ ni k'o bɛɛ lajɛlen wuli a nɔfɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ sirani kɔnɔna na DK a ka fasiri don Bɔkari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Mahamano S Tarawele ko Bɔkari Tarawele siɲɛ fɔlɔ siɲɛ filanan sabanan tɛmɛnen kɔfɛ kunu tuguni Bɔkari Tarawele ye gɛlɛya min bɛ Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ a ko Barikani ka cɛden minnu bɛ an ka marabolo la n'o y'u ka basiw ye Bɔkari kunu tuguni basi wɛrɛ bɛ n'o ye Mɛnaka ka basi ye o da cira fasiriba ko a ko n'i jateminɛ kɛ gɛlɛya kɔni bɛ Mali ni Faransi cɛ o gɛlɛya in nana kabini février kalo dɔ tile 17 sanwɛrɛ 2022 a ko Faransikɛw ka jamanakuntigi Emmanuel Macron ale de kɔni ka bagabalikan na a taara ni k'ale bolo da Bɔkari Tarawele a ka bagabagali a tun hakili la min kɔni malidenw ye an bɛna an sigi an kunbɛrikuru kan ni k'a deli k'a yira k'a fɔ n'ale kɔni tɛ o kuma Mali tɛ Bɔkari Tarawele anw tun sigilen bɛ ka kuma min makɔnɔ n'a fɔli bɛ ka gɛlɛya an bolo mais min f'i ye a ye sira de jɛ an ye n'i tugula maa la san kelen n'a ma fɛn dilan i ye fara a la san 100 a tɛ foyi tiɲɛ Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla n'o ye Mahamane S Tarawele a ko Emmanuel Macron ni nimisa bɛ maa la bi nimisa b'a la dɛ sabu a tun bolo Bɔkari Tarawele an bɛna deli a ka sabali ale ye nafolotigi ye ale ye bana ye setigi don o tuma n'ale bɔra an ka jamana kɔnɔ jamana bɛna kɛ cogo di Bɔkari Tarawele min ye n'ale bɔra an ka jamana kɔnɔ an ka jamana bɛ Ala bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni an ka jamana marabaaw ye u ko ni Mali bɛ kɛ min ye sa Bɔkari Mali ka ko ye Faransi ka san 8 an ka jamana kɔnɔ a ye mun ɲa ni dɔ de tɛ ka fara Bamancɛ waliw kan dɔ de bɛ ka fara Mali burujali kan Mali ni Faransi ka tigɛ di ɲɔgɔn ma a nafa jumɛn bɛ ka ɲɛsin malidenw ma n'olu yɛrɛ tɛ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari min kɔni ye basi minnu bɛ yan sabu kɛmɛ ka yɔrɔ belebelebaw lakori min y'u ka dagabana radariw ye Bɔkari min y'u ka kɛlɛkɛminɛ belebelebaw ye radari ninnu yɛrɛ nakun kɛla mun ye dɛ Faransi ka radari kɔni a nana de k'olu protéger a mana ka malidenw protéger a tɛ jadisi ye wa n'a ye jadisi ye maa min bɛ ka jadisi labɛn i ka jamana kɔnɔ o b'o faa wa o b'o fa ka da mun kan? Aw tɛ yafa Faransi ma han. Bɔkari Tarawele a ko minɛn bɛ Faransi bolo a ka bon hakili ma sabu n'i y'a lajɛ diɲɛ puissance Faransi bɛ puissance fɛ a ko Gosi u ka min kɔni u ka base tun bɛ yen o wulila Kidali base tun bɛ yen o wulila Tombouctou tun bɛ yen o wulila Tesalita tun bɛ yen o wulila kunun tɛnɛn min ye Mɛnaka base ye Bɔkari ko fana wulila tabarikala n'u bɛ taa Bɔkari Tarawele u ka minɛn kumabaw u b'olu de salo ka taa n'u fɛ a la minɛn kolo minnu bɛ minɛn minnu tiɲɛna ka ban n'olu tɛ se ka mago dilan bilen u bɛ taa k'olu de to yen ko a ɲama u k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka taa n'a ye o de tun fɔr'u ye u ka ni minɛn kolon dɛ u ka taa n'a ye salo
Wanga masiga minen kɔrɔ fɛ kana espionner an ka jamana kan. Bɔr Traoré sɛbɛnnikɛla n'o ye Mahamane S Traoré a ko kunu min kɔni barika ni cɛbaw ye kan tun kalifalen bɛ maa minnu na u ye kan tile ta ni k'a di Mali kɛlɛkɛcɛw ma k'a yira k'a fɔ baara mun tun bɛ ka kan fɛ baara banna layidu mun fɔra a layidu taara sabu Emmanuel Macron ko k'a bɛ bɔ jamana in kɔnɔ k'a daminɛ kalo 4 ka taa bila kalo 6 la o min dira ma malidenw jɛna ni a ye o kuma k'u b'u ka minɛnw cɛ dɔɔni dɔɔni k'a sɔrɔ a ma kɛ ni pression ye Bɔr Traoré n'u ye minɛnw cɛ k'u bɛ taa Nigerikaw fɛ min ye Sahel jamana kɔnɔnaw la k'u tɛ taa Mpɛntɛngolo dɛ u b'u sigi dɔ fɛ ni ka kɔlɔsili kɛ hali bi o tɛ se ka taa o parce que o b'a la ka dugukolo in bɛlɛ halisa Mali dugukolo kɔni Bɔr Traoré wa bɛ min f'u yɛrɛ n'aw m'an ka jamana karangada ninnu n'o ye frontière ye k'a lakana a ma nɔgɔ dɛ jugu ma ɲi dɛ Bɔr Traoré o kuma minɛn minnu bɛ ka cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ minɛnw tɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ la koyi a bɛɛ de bɛ ka taa Niger wa dɔw yɛrɛ bɛ k'u kangara kuma k'olu tɛ u ka minɛnw bisimilali yɔrɔ ye o kuma k'u ka minɛnw cɛ u k'u ka koso ni kasaw cɛ u k'ulu fana ka jamana bila nka olu tɛ ka lamɛn min y'olu ka jamana kuntigi ye o kɔni ko k'u kana ale ka jamana kɔnɔ k'ale labɛnnen don ni k'u bisimila ale tɛ Faransi ka ciden ye min y'olu ka jamana kuntigi ye Bɔr Traoré o ni Emmanuel Macron u bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen na bɛ na ko min ye Mali ye ka Mali karama tigɛ parce que b'a ko a ko n'i ye Faransi yɛrɛ ka base lajɛ Mali kɔnɔ a tɔ tora kelen pewu de o de ye Gawo ye o fana ka wuli ka bɔ yen Goti banna Kidali banna Tombouctou banna Tessalit banna Menaka banna u ka base belebeleba kelen bɛ Gawo o minɛnw fana cɛli daminɛna o ka cɛ Bɔr Traoré a ko dɔɔni dɔɔni o tɛ tɔ to foyi la min ye Gawo base ye Bɔr Traoré n'o de y'u ka base laban ye n'o minɛnw fana cɛra ka bɔ Mali kɔnɔ don o don ni ka taa Niger ka taa fara u ka minɛn tɔw kan n'u y'o fana tile ta ka dan ka kɛlɛkɛcɛw ma o ko ye Faransi ka barikani ko bannen Mali kɔnɔ n'o tɛ ko hali bi barikani bɛ Mali la yan dɛ o bɛ taa k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u nali ye mago jumɛn ɲa k'ulu bɛ kuma dɔ fɔ an ye ko Banmanci ka ɲɛmaa kologirin dɔw bɛ yen n'o ye Adams Abu Walidi ye Bɔr Traoré k'u y'o fa maa min fa la siɲɛ caman olu yɛrɛ ko k'u y'a fa o fɔrɔlen bɛ dɛ adamaden de bɛ fa Faransi sɔrɔdasi fɛ u y'a fa i bɛ tila ka wuli ka jɔ ka Banmanciya fari dɛ u bɛ tila k'i fa siɲɛ 3 o de fɔra bɛ ɲɛna yan Bɔr Traoré o ko min kɔni État islamique maaw ye a ko k'u ye maa min fa olu fana na o de dagosi ka bɔ a ko Mali kɔni bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ k'ulu ma fɛn kɛ nka k'ulu n'ulu kuma na olu nana don min kama Bɔr Traoré o tɛ nkalon ye nka u nana don min kama min ye kɔnɔna janjo ye ni k'an ka kɛlɛkɛcɛw dɔdɔlima ka taa bila fo Kidali u ye sira mun d'an ye Kidali ko mun na u y'o fana kɛ dɛ u k'an ka ɲininka mun na u y'o fana kɛ a y'an dɛmɛ o ye tiɲɛ ye a y'an bɔ jugu bolo o ye tiɲɛ ye nka mun na a taara sira da an ka dugukolo kan k'aw tɛ tɛmɛ yan a y'o kɛ ka da mun kan o fana ye jamanadenjuguw fana ka bɛnbɛnbɛn ye o don kama u ka bɛnkan kun y'o ye o don n'u nana u bɛ nin ko in kɔni goloba mais n'anw ka sɔrɔdasiw sera nin hakɛ in na a y'u lajɔ ye o tɛ tɛmɛ yen bawo o ni jamanadenjuguw fana kun bɛn bɔ voilà janfa mana mɛn cogo a ma tila ka taa k'u yɛrɛ bolo da janfa mana mɛn cogo a bɛ tila ka dɔ don dɔ Nouvelle Horizon Bɔr Traoré Mahamane S Traoré a ye kuma kuncɛ ni min ye a ko min kɔni ye barikani ye o banna Takuba banna Bɔr Traoré min kɔni ye MINUSMA ye kangari mun dara olu ye k'ulu b'u dɔnse yɛlɛma n'u m'u dɔnse yɛlɛma o tuma ninnu taara cogo min na k'u fana bɛ taa ten cogo la dɛ min ye Mali ye k'a bɛ to malidenw de ta la Bɔjabate n bɛ min f'i ɲɛna n bɛ to k'an ka sɔrɔdasiw force armée malienne ka colonel dɔ bɛ yen Masawule Samakɛ colonel a tɛ dute kuma na n ko i da se bɛ jiri ma n'i y'ale sigilen bɛ sin ka se waati wa n'i y'a dalen mɔ bi kuma min bɛ bɔ a da a ko MINUSMA ma ni ne ye yɔrɔ min minɛ ni n ko aw ka dan yɔrɔ min na aw bɛ dan n'aw panna yen nka a b'a y'aw ɲɛna a b'a ye wa cɛ mun don a t'a tu k'a nɔ wari n'a tora ni kumaw tora a ta la bi walahi a bɛ tubabubilen minɛ kana siga min kɛra tubabubilen na kunun a bɛ tubabubilen minɛ bi k'a sigi bi k'a bolo fila siri k'a sigi Sikaso mara fɛ kɔni ka soloma defini bila ka na yɔrɔnin kelen a ma ɲi dɛ Kuramani filɛ nin ye a ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamane S Traoré ale ka sɛbɛnni don Mahamane S Traoré an b'a fo hali Badiabate ni ye n tɛgɛ don n bɛ bɔ Sort de Bamako ye Sort de Bamako Laya Jara nin ye a ka fantigi ye min ye lamɛnbaaw ye u ka hakɛ to sɔgɔsɔgɔ mankanni bɛ anw yɛrɛ la o bɛ bɛn terroriste n'o ye Bamancilakaw ye e ko k'u kasa mɛn tɛ Gomakura kɔnɔna na wa Laya Jara ko min ye terroriste ye ko siga kɛn bɛ u la Gomakura n'i y'a lajɛ ɲɔnɔ Sargili ka taa se min ye Mopti o falaw o kɔnɔna ye ko ni janto ma kɛ min ye ni Bamancilakaw ye e k'u t'a fɛ k'u den lanko lama wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ni maa kofɔlen ninnu ye u bɛ jan de da anw ka finitigilakaw ye walima yɔrɔ in kɔni u b'a fɛ k'a minɛ k'a kɛ u ta ye wa min ye anw ka finitigila n'o ye forces armées maliennes ye u k'u fasa fili waasa min ye ni maa jugu ninnu ye o daga bɛ se ka bɔ an da la cogo min na Laya Jara ko o wuli ka jɔ ka kɛ min ye forces armées maliennes ye u b'a la ka sewa ni sanayɛlɛ min sɔrɔ don n'a dugujɛ o kɔni
ni dangari kana ko olafiu bawo mi ali wati temeluna mi kare munu no lube tani ngasige mali ni mali fa waro ni gawni yokonje ibaye ka foko karu bele jile ko ulu blogila no ye ku lajo omburi mara o konnai mi tedo o tedo rede mi mawe mamunu be no luga wale dombe ni wuli ga joche juguye no om bamajila gawye ulu ga tabulo ko ngela sabuye ni kare nunu ga tani ngasigi ni ngasega lasumaya wa mi onga findigla gawye o wuli ga joche amange wuli ga jo fana nyeshila femi ma idatu la meneka mina re eko o mamunu salo ga menaka wa bawu mi madoye ko lu bola Nigeria jamana konnana kana o bamajila ga nyomu no be onga jamana kono ninga sega no bena demedo umachuko mina andera boka ni kerengena niala bawu ni ataka leje ku be ausa kane fo o be tra munu mine ni ga do onga jamana kono o be ausa kami varafo o bo fo mamunu zigimbe o dugunu nu srada wala de o bo lu de yininga yali ma andera boka ni asra ka nga boyrod meve o era kan leje jedi abda munay ma surebe na do jamana kono avec abda munay de bala e da idelaga ausa photo ya jamana kono nitnate jedi ausa kambe ni ya ngalang national uta galaje ausa bala wa andote fiu c'est jona somali gay chenin kelaw nimbebe basisa nimbebe ka fu yene na ye maye mami ngoni na atabulo na usiga mama ay je folike gamali bu bu damma ku nimbeka atele go sago go fama go uteku ko flana wana to la domna ubusoro kana témoignage la anya ye ube kana don wati muna ma fo o wati anyi ngali wallahi boje wate ni yalla ga korofota ka laje ako ma ko fole nunu nu wuli ga jo make mi ye uga tabule anu ga bingane wale ko ku te faga o buluda ni ro ko fole nunu gonna na wa go ma kura kaw bela jile ni jatiga be nyona bawo ni ya ta ka laje uye sigi geleya ma chama bulu asigi rola bawo yoro munu mbe na be wele go stege ko oni ni ba manjila ga nunu ma ti nyona jo ga fleta adi sabate melewa wa mi ye dozo ye no ye chasaru ye ulu ko oni bamanjila go kelengo ka nyoye ibaye ka fo tegema do anana bawo wuliga jo ko ni mbola fambele jileve wa mi onga jamana fridigla gawye ukelega kuna foni soro ko mapangulu ta ninga ta mununu solo ga ni yorogo fole nguna wa yorogo fole la jelego wa fero de kanga tigesa mi bamanjila ka nyini ka yoroye adaga me yoro mno bele jilen tigaga soro le mi yo negede ninga o yara o sigileka wale ma o joleka ma be ne bon me mi fo boje bate o ne ga ku vinja tie ebe ni yoro nununa na ko kwa be nyami ube bulku be do Niger di sila nebe mi ngone fo fini digla gawe onda do no ya atrai maede na yu ula ko do ni to ina abeta do ni Niger ya ba to temeka uye ger kalange ga temeka ko ne be ti dala maga ma ti de kisi jugu faga togo jugu mina togo wallahi kalage to ba do ga temeka uye kalange ami mi ngone fo uye terrorisi ba manji o mara kasote ombulere wanga patandi nanga embo ateke ga mashi balo kaso kono anga nyona nga malo o mambo fola ka tase jugu balo limo akana ku uye tasma do malo to munu na uforo kono na uyunyi yorai negede ba to lati ku bla fo kongo ku fo ka don ka fo ko balo joro mo be nyina ma yakono abenye mi la jare la ya ko mi yo nga findigla ka yo ko ka wuliga joke jona mi ye goma kuraye o yoro ko volena mi ye lakana ye abese ka jiro ja chukomina bo mi yo nga findigla ko ulu ko ni bala ku so wa mi ye yoro ko vole yoro fen be jamana ngondana ka yoro ko bamanjila ka de be fe ka zole ndai wale ma be fe ki nya dai unyanu nu ubeta do abelejile na mi ye sigi ba u belejile ka sika nimisi wasa zuru sigi yoro la ki ga adama de yake malidi yakono ka soro in jama tike ni ngwe na mi na ya sama ga bosor de bamako kon na la ya jara ga fadre tuma kanyi ambe dege mi obebe baje wate namu ndaran na dandigele werete ula jongola mom tu ga foka wala imondo ne ko bala to ko bedi ka mom tu foka wala imondo imena kumulo lamaga ni voli duma inage ngoni voli duma be mani fi ka hamina ngelo ne takabiga bori radio bara ko ni bara bori mon nonte bori ngana ke balani ndona di nyi jete be balani ndona ibi fi balado na fuga dama tebe ya la ni fera la ko ni so mi balado ngli ne bani atode agay baladona ye black mala
borne bɛ tigɛ don ado joona joona l'indicateur du renouveau parce que b'a n'o ye Adama Jabate bon Traoré a ko min ye boli tɛ dan kɛ a ko an ka jamana in kɔnɔ bɔgɔri i mana boli k'i dogo togo togo a ko min ye an ka finitigilakaw ye an ka cɛbaw i bɛ ye maa minnu y'u kalan jamana sariya ye bɔgɔ Traoré k'u nin di jamana kama bɔgɔ Traoré k'u bɛ tigɛ ta ka da i kan siga t'o la parce que b'a ko a ko brigade territoriale de gendarmerie di Bamako kura bɔgɔri i b'a ye k'a fɔ a ye tigɛ ta ka da zonba in kan min ye cɛ bolilen kan maa min bolila n'o ye Sirifukɛ bɔgɔ Traoré ka sababu kɛ mun ye Sirifukɛ bɔgɔri ale kɔni ye a ka muso n'o ye Ayise Bari n'ale gardi ye kaporali a y'o ningɛnɛ karaba parce que b'a ko min ye mars kalo tile 12 san 2022 parce que b'a ko ni maa fila bɔgɔri b'a ye k'a fɔ furu o tuma u tun bɛ furu ɲɔgɔnya sira kan bɔgɔri b'a ye k'a fɔ kelen civil ye kelen ye tenitigi ye musolaka ale ye gardi ale ye kaporali ye i b'a ye k'a fɔ u fila bɛ denmisɛnnin ye sabu cɛ yɛrɛ tɛ tɛmɛ san 30 ni dɔɔnin kan min ye furuku bɔgɔri o de nana cɛya ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ a ma ɲa min kama bɔgɔri min kɔni ye kaporali ye n'o ye Ayise Bari bɔgɔri ale su kɔni sina ka ye a kantigɛlen parce que b'a ko a ko sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni kɛnɛ dayɛlɛla maa min y'a kɛ siga kɔni t'a la bɔgɔri o kɔni o de ye a fiancé n'o ye Mohamed Aïdara Mohamed Aïdara kɔni a kɛlen ka falen kɛ a y'a senfa sɛgɛsɛgɛliw kɛra bɔgɔri min ye Mohamed Aïdara bolo tara k'a da kan k'a to sigi kɔnɔ yan'a bɛ bila ka taa di kiiritigɛlaw ma u k'a ɲininka dalakana mun y'i bila maa fa la a y'i senfa bɔgɔ Traoré maa ma kɛ Ala ye k'a taa yɔrɔ dɔn nka min kɔni ye an ka gendarmew ye olu ye wulikajɔ kɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ i b'a ye k'a fɔ ni ka taa tigɛ ta k'a da kan bɔgɔri ka taa minɛ a fan kan ka wuli n'a ye min ye brigade territoriale de Bamako kura bɔgɔri i b'a ye k'a fɔ u ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ ko sɛgɛsɛgɛli ncinin tɛ min ye lieutenant Lamini Jakite a n'a ka cɛdenw ale min ye brigade yɛrɛ ɲɛmaaba ye parce que b'a ko a ko an bɛ don min na ko bi gendarmerie yɛrɛ ɲɛmaasoba n'o ye général Samu Menkɔrɔ Jakite bɔgɔ Traoré ale n'a ka jamakulu ka taa bila fo Kaɲɛ kɔnɔna la gendarmerie fɛn fɛn bɛ Bamako ani Bamako dafɛ dugu la n'o ye commandant chef escadron Lasini Tamba Keta bɔgɔ Traoré u ye wulikajɔ minnu k'a dogolen tɛ a ko an bɛ don min na ko bi min kɔni tiɲɛnikɛla ye k'a sama ka bɔ ɲumanw cɛla min ye tiɲɛnikɛla ye k'a sama ka bɔ jamakulu cɛla o de gendarmerie ɲɛmaaso ka hakilina ye a ko gendarmew filɛ nin ye ka tigɛ ta ka da Mohamed Aïdara kan bɔgɔ Traoré ko nin tɛ balinako ye sabu n'i ye ko kalifa Mali gendarmew la bɔgɔ Traoré n'i ma bɔ jamana kɔnɔ fiyewu f'i bɛ jamana kɔnɔ u bɛ tɛgɛ da i kan Adama Jabate ko bɔgɔ Traoré min kɔni ye cɛden ye sa n'o ye maafala ye bɔgɔ Traoré i t'i muso fɛ o ye tiɲɛ ye aw cɛ ka gɛlɛn o ye tiɲɛ ye nka ale kelen tɛ muso ye e kelen tɛ cɛ ye maa minnu b'u muso fɛ n'i t'a fɛ a bila ayiwa cɛ wɛrɛ b'a ta Buguni examen don ni muso fana y'a ban cɛ la a ser'o fana na an farala n t'a fɛ k'a ye muso wɛrɛ bɛ yen minnu bɛ nin kɛ kɔni Bɔgɔri Traoré a ma s'o ma nka n'i y'a lajɛ maa caman ka dusukasi mun ye dɛ ko n financera la fo ka dama tɛmɛ a ye n ka wari dun fo ka dama tɛmɛ u b'o kɛ mɔnɔbɔyɔrɔ ye a ma s'o la o a y'i bila ka wari d'a ma a ye wari mun dun ne Ala barika la k'e to diɲɛ kɔnɔ i b'o ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ siga t'o fana na Adama Jabate ko Bɔgɔri Traoré min kɔni ye Mohamed Aïdara a bɛ gendarmew bolo e ko u ma bila ka taa min ye tribunal ka bolo kan Bɔgɔri ni ka taga u k'a sɛgɛsɛgɛ Bɔgɔri Traoré mun y'a bila nin na a ka ɲɛfɔli kɛ u ye Bɔgɔri ale kɔni bɛ t'i ta da min ye kogo 4 kan sabu nin ko in bɛ taa kuncɛ ni kasobonba kɔnɔ sigi ye Bɔgɔri Traoré a bɛ t'i sigi k'i miiri ni k'a lajɛ sa nimisa kɔni bɛ na o yɔrɔ de la o tuma ale na ni ɲɔgɔnna 2 wɛrɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ wa sɛbɛnnikɛla ko a ko nin waati kɔnɔ n'o ye seliba ɲɛkɔrɔla ye min ye gendarmerie ɲɛmaayaso a tɛmɛ ka dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛ sen kan Bɔgɔri Traoré ko cɛdenw bɛ munumunu salo la min ye o baara ninnu bɛ maa min bolo o de ye chef escadron Lasini Tamba Keta Bɔgɔri Traoré u tɛ da u tɛ suna su fara tile kan u bɛ munumunu salo la Bɔgɔri Traoré ni ka maninfin kɔlɔsi maninfin bolo minɛ Bɔgɔri Traoré duguba kɔnɔna la jama tafoyɔrɔ la Bɔgɔri Traoré ka taa bila min ye Bamako dafɛ dugu ye sabu tiɲɛnikɛlaw mana tiɲɛni kɛ duguba kɔnɔ u bɛ boli de ni ka t'u kɔlɔsi dugu kɔfɛla la Bɔgɔri Traoré min ye tiɲɛnikɛlaw ye k'u sama ka bɔ ɲuman cɛ la min ye Lasini Tamba Keta n'a ka cɛdenw ye Bɔgɔri ko de baara ninnu donnen don fo ka taa fɔ ko seliba tɛmɛna kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kan
Adama Jabate ale ka sɛbɛnni indicateur du renouveau ka fara Jabate Adama kan amu bɛɛ lajɛlen fo Jabate ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko nouvelle horizon nouvelle horizon min ye Baba Dambele ye nin ye a ka fasiri ye Baba ko an minnu bɛ n'an mago bɛ jɔ gazi la Mali seleke 4 kɔnɔ k'an ka dumuniw tobi n'a ye walima k'an mago wɛrɛw dilan n'a ye ko dɔ ma fara an ka gɛlɛya kan wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye gazi sɔngɔ ye min ye cyclo ye o min n'o tun bɛ di maliden ma 600 sefa wari la k'o ma yɛlɛma ka kɛ 1000 ani 200 ani 70 70 ani tama kelen o cayara dɛ ayiwa min ye babi ye ale min ye seyi gazi ale min ye o commercial a y'i da don kɔrɔfɔ in na ni ka ɲɛfɔli kɛ maanifin bɛ se ka a faamu cogo min na min ye Abdala babi ye ale kɔni a y'i sigi kunnafonidiso dɔ plateau sanfɛla la n'o ye Mikado FM ye ka ɲɛfɔli kɛ gazi ko in kan a ko tiɲɛ don min ye anw ka jamana ye n'i y'a ta k'a lajɛ waati janw tɛmɛna min ye jamana faso maliba ye k'a yɛrɛ tun tɛ k'i tɛgɛ don i dufa la wa walasa min ye jamanadenw ye u bɛɛ lajɛlen ka se ka gazi sɔrɔ sɔgɔ duman na wa o senfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye malidenw ye bɛɛ lajɛlen tun bɛ gazi sɔrɔ hali n'a sɔrɔ la an tun bɛ ka kule o waatiw la ko nka kɔsa in na dɔ de fara kule k'a kan k'a sabu kɛ fana gɛlɛya damadɔw fana bɛ yen n'i ye CEDEAO ka sanction min n'o tala ka ɲɛsin faso maliba ma ka bɛn kari dɔ ma janvier kalo tɛmɛlen tile 9 san 2022 min kɔni ta la u ka lajɛrɛ dɔ senfɛ Ghana fa b'a la n'o ye Accra ye o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen i y'a ta k'a lajɛ min ye Abdala Babi ye ale ko k'a minɛ san 2001 ka se 2002 ma min ye faso maliba ye ko ka se ka gazi subventionné nafolo dɔ bɛ n'o ye tɔrɔmɔ ye k'o ta k'o bila gazi maa minnu bɛ na ni gazi ye k'olu dɛmɛ u ka gazi lanali la walasa n'u nana n'a ye a sɔngɔ a bɛ se ka damakɛ cogo min na walasa jamana den kelen na maa minnu mago bɛ a la olu ka se k'a sɔrɔ a sɔngɔ ma gɛlɛya k'o baara ninnu daminɛna 2001 ka se 2002 ma min ye san 20 bɔɲɔgɔnko ye jamana de y'i jɔ jamanadenw kɔkɔrɔ walasa subvention o ka kɛ sabu ye gazi sɔngɔ ka jigin ko ka kɔsa in na bɛɛ lajɛlen bɛ jamana lahalaya kalama gɛrɛntɛ min bɛ jamana kan da dumuni o yɛrɛ t'a la ka sɔrɔ ko gazi ko wari ka ta ni ka don o la ko subvention min ye jamanadenw ye bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ mɛ k'i tɛgɛ de kunjɛ la ni ka kule min ye sikilo ye o kɔni b'a la ka di maaw ma bi 1000 ani 200 ani 70 ani tama kelen n'i y'a ta k'a lajɛ nin ko in kɔrɔfɔ a kɛ mɛ gɛlɛya belebele ye min ye Askoma maaw ye olu ka ɲɛmaaba n'o ye a présidente ye Madame Kulubali Salimata Jara ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye taabolo dɔw ye gazi ko la k'an kan k'o fɛɛrɛw de tigɛ joona bawo min ye bibi ye Mali bɛ degun min kɔnɔna na k'a barika k'a ka bon kosɛbɛ ko wa ko min ye anw ka taabolo caman ye k'an kan ka caman de bɔ olu fana na min ye olu ka jɛkulu ye k'a b'a la ka i jɔyɔrɔ la koyi ko bawo min ye jamanadenw ka da dumunifɛn ka se ka sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔman na min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye olu fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa da dumunifɛn ninnu sɔngɔ a kana yakubaya ka yɛlɛ ka tɛmɛ maliden dufata hakɛ kan n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ gazi kɔni bɛɛ lajɛlen mago bɛ a la min ye dumuni feerela o ka taa se an maa minnu b'a san ka taa bila an ka sokɔnɔnaw na o n'an wulila an bɛ se k'an ka dumuniw kalaya cogo min na teliya la o ko kɔni a kɛn bɛ kɔlɔlɔ ye bɛɛ lajɛlen ma min ye gazi ye ni janto ma kɛ ko an laban an tɛna segin taabolo kɔrɔ ma wa n'o ye saribɔnko ye o di dadigi o bɛ taa dadigi kɛ an ka sigida de la bawo min y'an ka kungobolo ye yiriba kulow de bɛ halaki k'o yɛlɛma k'o kɛ saribɔn ye wa o saribɔn fana o bɛ kɔlɔlɔ min fana se anw ka jamana ma yiritigɛ bɛ kɔlɔlɔ min se sigida lakanali baaraw ma u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ o dama dɔn min ye gazi kilo 1 ko k'a ma kɛ 200 ani dɔrɔmɛ 12 ye wa seko wari la n'i y'a lajɛ o de ye a sikilo o bɛ taa jɔ fo 1000 ani 200 ani 70 ani tama kelen min ye nin taabolo ninnu ye jamana ɲɛmɔgɔw olu y'a jira k'a fɔ an bɛ dangan min na sisan jamana in bɛ taabolo min kan n'a fɔra ko jamana k'i jɔ ni nafolomugu ye ka se ka gazi subventionné ko taabolo dɔw bɛ yen o fana bɛ kɛ majɛ ye jamanadenw fan fɛ o de kɛra sabu ye jamana ɲɛmɔgɔw k'u kun bɔ subvention ko in kɔrɔ min ye jamanadenw ye bɛɛ lajɛlen ka i débrouiller ka fa wa n'i y'a lajɛ min ye Babi ye n'o ye Abdala Babi ye a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ san 2 bɔɲɔgɔnko bɔ bi o subvention min n'o fana tun bɛ di jamana fɛ dɛ kabi san 2019 a fɔ san 2018 ka na se 2020 ma ko o nafolo o fana tɛ kunbala na wa bawo facture caman d'an bɛ jamana ka warisoba kɔnɔna na n'o ye trésor public ye o nafolo kan ka di olu ma k'o nafolo ma sɔrɔ wa o de kɛn bɛ sabu ye gazi sɔngɔ ni ka se ka a yakubaya nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔna na Baba Dambele a ka fasiri Baba Dambele
a ka kuma ka ɲi Bɔkari Tarawele fɛn mun tɛ bolo kɔnɔ n'i y'a tunami bolo laban bɛ kari nin waati la Mali kɛsu a langoloyalen don ɲɛ bɛ ka fɛn mun sɛgɛrɛ o de ye sécurité o tuma an bɛ bɔ nin kɔnɔ ni Ala ni kira sɔnna ma ka na ni lafiya jamanaba in kɔnɔ Bɔkari kunnafoni tun bɛ an bolokɔrɔ n'a bɔra an ka ɲɛmaayaso yɔrɔ Bɔkari nin y'o kuma kɛnɛ kuncɛlen o tuma ni kuma kuncɛra dɔwɛrɛ t'an bolo waleɲuman dɔn barika da Bɔkari Tarawele k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma sabu n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna donnibala tɛ ɲumaga ɲuman de b'i la n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna gɔngɔn durunbala tɛ i dɔrɔn fila de bɛ duguma Bɔkari Tarawele lamɛnba cɛman ni musoman waleɲuman dɔn foli waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an b'o kɛ nka kuma dɔ la foli kɛrɛnkɛrɛnnen cɛw bɛ baara ja Bɔkari Dankɔrɔba in a bɛ Kaɲɛ kɔnɔ n'o ye chef escadron Lassine Tamba Keta commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako Bamako ni a dafɛ dugu commune ruraux Bɔkari Tarawele o bɛɛ lajɛlen gendarmerie ɲɛmaa de don Bako ani Baɲɛ Elhaji Mohamed Sako Dankɔrɔba in n'o ye Sako Odinga o ɲɛmaaba ye PDG o tuma n'a ka cɛdenw Ousmane Kone ka taa bila Buwa Kamara la an b'u fo dantɛ foli mun na waati korona ka ban o tuma min kun dira ma nɛgɛ kaɲɛ 13 o sera Burafɛlɛ ni Sidi olu bɛn'u wasa don la Mamutu Kamara ale tun bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la Bɔkari Tarawele Buwa Jabate an de bi kunnafoni lase ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔ ni Ala ni kira sɔnna ma sini kunnafoni balon bɛ sanfɛlama tuguni waati kelen kɔnɔ k'aw kunnafoni jamana in kɔnɔ jamana in kɔfɛ an b'a fɔ sa ni cɛ ka tulomajɔ la k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam